Mifa production jabarani filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an bɛ foli di aw bɛɛ ma. Nin ye aw ka kunnafoni kɛnɛ ale dayɛlɛnnen todunkan na. Aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Sheikh Bukadari Magasuba. A y'aw bisimila bi arabadonya na. An ka bi bakurubaw la an bɛna an da don fɛn min ye Kidal ale ka gouverneur. Ale ye tagamakɛ sibiri tɛmɛnen ka taga Agilɔku kɔnɔna na. Maa déplacelen minnu bɛ yen nɔ a tagara jigisigi kuma f'olu ye. A bɛna o kunnafoni sɔrɔ an ka bi kunnafoni kɛnɛ kan. CEDEAO ale ni AES jamanaw olu ka kow u bɛna sigi sen kelen kan ka kɛ ka bɛn ni kalo tile 15 wagatiw ma. An bɛna ɲɛfɔli kɛ o fɛnɛ kan. Fo ka se kɔfɛ kunnafoniw na olu de bɛna kɛ aw ɲɛ ni aw tulo garisɛgɛ ye bi. A y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ kun y'a da aw tulo kan cogo min na Kidalikaw fɛ yen nɔ. Olu ka gouverneur ni o ye général de division El Hadj Aga Gamu an b'a fɔ ale ye tagamakɛ sibiri tɛmɛnen k'i kunda Agilɔku kan. Tagama ni n'i y'a jateminɛ Agilɔku ale yɛrɛ ni Kidal cɛ u bɛ taga kilomɛtiri 300 ɲɔgɔnna la. Tagama nin kɔnɔna na ni maabaw caman de tagara ɲɔgɔn fɛ maa minnu bɛ se ka ko ɲɛnabɔ wa u ka lakanaw olu bɛɛ kun sabatilen don an ka faamaw olu fɛ. I bɛ a jateminɛ nin tagama nin ale kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa déplacé n'o ye kɛlɛ kun ye maa minnu wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la u tagara o maa dɔw seginna ka na Agilɔku kɔnɔ ani fɛn min ye Gawo ale ka dugu dɔ bɛ yen ni a tɔgɔ ye Talata ye o maa dɔw fɛnɛ bɛ Agilɔku nin wagati nin na u tagara ni maa ninnu de bisimila. Bisimila kɔnɔna na fɛn min ye an ka jamana ɲɛma n'o ye général d'armée Asimi Goïta ale ka foliw a ka wale ɲuman dɔn ani bisimilali ko la se ni maa ninnu ma u seginni ka na dugu nin kɔnɔna na fo ka se dɛmɛ n'o o ye dɔnw ye k'o ta ka d'u ma ka se k'u hakiliw lasigi k'a yir'u la hali bi basigi a bɛ nalen jamana nin kɔnɔ wa fɛɛrɛ sugu bɛɛ bɛ ka tigɛ walasa maliyɛn i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ k'i b'i faso kɔnɔ i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ i ni maliyɛn bɛɛ ye kelen simanw sa ni finman ni jɛman an bɛɛ ye kelen wa jamana nin a tɛ se ka jɔ ni an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de hukumu kɔnɔ ani maa ninnu sigira ka fɔ u ye kuma caman ɲɛfɔ u ye laɲini minnu kɛ a y'o kumaw caman ta minnu bɛna lase jamana ɲɛmaaw ma don n'a nataw kɔnɔ wa a tilara ka donbolo k'u ye n'o ye dɛmɛ ye ka taga maliyɛn bɛɛ tɔgɔ la. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ kun ye a da tulo kan cogo min na CEDEAO jamanaw olu bɛna ɲɔgɔn ye kɛ ka se ka jateminɛ kɛ n'o ye jamana 3 ye Mali, Burkina, Niger olu ye laɲini min kɛ k'u b'u sen bɔ CEDEAO baaraw kɔnɔna na o bɛna kɛ o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye nin tɔn ni a jamana ɲɛma a n'a gouvernement u kan ka ɲɔgɔn ye ka bɛn fɛn min ye décembre kalo tile 15 san 2024 wagatiw la u bɛna jateminɛ kɛ nin jamana ninnu ye laɲini min kɛ k'u bɛna bɔ CEDEAO kɔnɔ u bɛna o jateminɛw kɛ i bɛ a dɔn k'a fɔ o ko ninnu yɛrɛ kan ka waleya ka kɛ ka bɛn fɛn min ye janvier kalo ale tile labanw na san 2025 wagatiw la u ka nin ɲɔgɔn ye siɲɛ 65 ale tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye u bɛna jateminɛw de kɛ sabula nin wagati nin na nin tɔndenw yɛrɛ fɔɲɔgɔnkɔ caman b'a kɔnɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye jɛkulu fan dɔw bɛ fɛ hali bi wagati ka di jamana 3 nin ma n'o ye Sahel jamana 3 ye Mali, Niger, Burkina walasa u kelen don ka laɲini min kɛ k'u bɛ bɔ tɔn nin kɔnɔ u bɛ se ka jateminɛ kɛ ka segin k'u ka laɲini nin bɔ a ma cogo min na dɔw fɛnɛ fan fɛ olu bɛ k'a fɔ nin ko nin yɛrɛ ka ɲɛɲini ten pour que a bɛ se ka ban ni jamana ninnu bɛ bɔ ka bɔ fɛn min ye jɛkulu ale bɛ se k'a ka bɔra kɔrɔ olu jateminɛ o de hukumu kɔnɔ nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ i bɛ a jateminɛ k'a fɔ nin jamana ninnu tɔɔrɔ de y'u bila nin na ka sababuya kɛ wagati tɛmɛnenw na CEDEAO ale ye ɲangini dɔw ta ka Mali, Niger, Burkina k'olu sɛgɛrɛ ɲangini min ma k'u fɛla ko ye o de hukumu kɔnɔ o fɛnɛ ka laɲiniw na o y'a yira k'a fɔ CEDEAO n'i y'a jateminɛ a sigira ni hakilina mun ye a sigira ni kuntilenna mun ye a y'o kuntilenna bila o tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu ye CEDEAO yɛrɛ sigi u ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ walasa ka se ka farafinna kɛ kelen ka an ka problèmew kɛ kelen ka an ka jɔrɔ n'an ka hamiw kɛ kelen an ka nafasɔrɔ siraw ka se k'olu kɛ kelen ka se
an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na tɛgɛ di ɲɔgɔn ma la walasa farafinna olu bɛ se ka kɛ kelen wa ni jamana ninnu y'a yira fɛnɛ k'a fɔ a bɛ san caman bɔ an ka jamanaw an ni banbagaci kɛwale tigilamaw bɛ ɲɔgɔn na n'o ye terrorisme ye CEDEAO don kelen da kelen a ma kala don a ɲin na ka bɛn n'o ye wa o yɛrɛ bɔlen fɛnɛ o tɛ dɔwɛrɛ u ye lajɛ dɔw kɛ nin wagati nin na ka se ka jateminɛ kɛ ka ɲangini ta k'o ɲɛsin Niger ma ale ka fanga yɛlɛma kɔfɛ a ka fanga firi kɔfɛ k'a fɔ k'u bɛna surasiw labɛn ka taga Niger jamana attaquer wa ni du y'o jateminɛ fo nansara jamana dɔ yɛrɛ ale y'a yira k'a fɔ a bɛ dɛmɛ don u ma fɛn min ye kɛlɛ ni a wariw bɔli ani kɛlɛ labɛn cogo ɲuman n'a bɛ f'a ma logistique ale bɛna o baaraw kɛ ka se ka ninnu dɛmɛ ani u kun ye embargo bi jamanaw kan jamana minnu n'u fanga dɔgɔyalen don ka sababuya kɛ u bɛ terrorisme kɛlɛ la n'o ye banbagaci kɛwale tigilamɔgɔw u bɛ k'o kɛlɛw kɛ o de hukumu kɔnɔ Mali Niger fo ka se Burkina ma u ye laɲini kɛ k'u bɛ bɔ jateminɛw bɛ ka kɛ don n'a nataw kɔnɔ walasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo min na. N'an bɔra yen an bɛna Croix-Rouge ale ka kunnafoniw na a ye laseli kɛ wagati nin kɔnɔ k'a yira k'a fɔ olu bɛ yɔrɔ min na ko bi u bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ nka u mago yɛrɛ fɛnɛ bɛ nafolo min na o nafolo bɛ taga fo fɛn min ye CFA wari miliyari 5 ani miliyɔn 600 ɲɔgɔn na u bɛna o dɛmɛ de ta ka se ka ɲɛsin maaw ma fo ka se maa 200,000 ɲɔgɔn na u bɛna se k'olu dɛmɛ sabula olu bɛ degun na san 2025 kɔnɔnaw na u bɛ se k'o tigilamɔgɔw olu dɛmɛ cogo min na i bɛ a jate minɛ k'a fɔ an ka nin wagati ninnu kɔnɔ gɛlɛya cayara kosɛbɛ maa caman bɛ yen nɔ olu déplacera ka sababuya kɛ fɛn min ye lakana sabatili baliya ye u ka yɔrɔ la wa ji yɛrɛ fɛnɛ tiɲɛni kɛ k'a don maa caman kun o de hukumu kɔnɔ ni maa ninnu mago bɛ dɛmɛ la u bɛ ka baara sugu bɛ sigi boloda la walasa o dɛmɛw u bɛ se k'o waleya cogo min na. Wagati tɛmɛnen na anw ka gouvernement ma ɲɛma n'o ye général de division Abdoulaye Maïga ani an ka maaw ye ɲɔgɔn ye n'o ye an ka société civile maaw ani olu ye ɲɔgɔn ye mun kɔnɔna na a ye question kɔnɔna na u ye ɲinini minnu k'a fɛ i bɛ a ye k'a fɔ passeport ko ale kuma cayara a kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ a ye laseli kɛ laseli min na a b'a yira fɔlɔ k'a fɔ passeport min bɛ Mali bolo bi n'o y'an ka bugunatigɛ sɛbɛn CEDEAO ta tɛ Mali ta de don wa CEDEAO ka dɔrɔmɛ kelen a ma don Mali ka passeport la wa passeport n'i ye CEDEAO tɔgɔ ye a ka dɔwɛrɛ tɛ bɛnkan de don bɛnkan mun kɔnɔna na ni o ye an kɛrɛfɛ jamanaw an ka bɛnkan ye o de y'a to an ka jamana ɲɛmaaw sɔnna CEDEAO ale ka ja n'o ye logo ye o bɛ an ka passeport kan mais k'a fɔ ko an ka passeport nin ko CEDEAO ta don CEDEAO ta tɛ bi a ta tɛ sini wa ko k'a fɔ Mali ale bɛna passeport kura de sigi o baaraw fɛnɛ tɛ sen na o baaraw tɛ sen na n'i y'a jate minɛ diɲɛ jɛkulu min sigilen don fɛn min ye sanfɛ pankuru ko ɲɛnabɔli la n'a bɛ fɔ a ma ko l'OACI ni o y'a coro ɲɔgɔn kɔnɔ ye olu ka laɲini yɛrɛ la fɛn o fɛn de kan ka laɲini k'a fɔ ko o kan ka kɛ bugunatigɛ sɛbɛn na n'o ye passeport ye a bɛɛ bɛ Mali ta nin na donc mun ɲininen don an fɛ ni bɛn ma kɛ kow la dɔrɔn fɛn min CEDEAO ale ka ja n'o ye a ka logo ye o de bɛ ta ka bɔ an ka passeport kan dɔrɔn sinon baaraw olu bɛ kɛ a togo la maa si kana jɔrɔ maa si kana siran an ka passeport bi ka ɲi a sini ka ɲi sabula fɛn fɛn ɲininen don laɲini fɛn fɛn ɲininen don o bɛɛ bɛ passeport nin kɔnɔna na donc yɛlɛma foyi tɛna y'a la. N'i ye kunnafoni duman ye dɔgɔkun tɛmɛnen na an y'a ye an ka jamana ɲɛmaaw fo ka se premier ministre ani an ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Usumani Usufi Mayiga ye u ka tɛgɛ di ɲɔgɔnmaw ka se ka bɛn sabati hali bi an ka jamana ɲɛmaaw ani an ka politikimaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka maa 11 mun kun minɛlen don olu bilara ka bɛn novembre kalo tile 20 o yɛrɛ wagatiw ma o de hukumu kɔnɔna na an b'a yira aw la k'a fɔ a kɛra nisɔndiyaba ye a kɛra bonya kɔnɔna ye a kɛra an b'a fɔ nimisi wasaba kɔnɔna na wa fɛn min ye an ka premier ministre yɛrɛ ale ni an ka politikimaw ye ɲɔgɔn ye u bɛna bɛn kow la ka se ka kow sigi sen kan fɛn min ye kalata ale bɛ se k'a labɛn kɛcogo ɲuman na jɛlenya kɔnɔna na bɛn kɔnɔna na ka bɛn san 2025 wagatiw la o baaraw de bɛ sen na nin wagati in na ni maa 11 ninnu k'u bilalen kɔfɛ foyi t'u nɔfɛ u ka dugutagaw u bɛ se ka kɛ cogo min y'u ja
wa u labilalen do i b'a fɔ ko fiɲɛ labilalen do kara t'u nɔfɛ baasi foyi t'u nɔfɛ an bɛ foli di an ka jamana ɲɛmaaw ma sabula fɛn fɛn bɛ se ka na ni bɛn n'o sabatira hakili la jamana ka taga ɲɛw olu bɛ sira sɔrɔ. Kunnafoni duman kun tɛ nin ye dɔgɔkun kɔnɔna na ka bɛn kari tɛmɛnen ma fɛn min ye an b'a da o tulo kan an ka gouverneur n'o ye Segu gouverneur ye ale ye sirabakan kasara kɛ ni a yɛrɛ tɔgɔ ye général de police Alassane Traoré sirabakan kasara min na a bɔtɔla kun don Segu k'i kun da Bamakɔ kan an b'a fɔ ani maa saba wɛrɛ kun don Ala ye ale ka kalifa minɛ a la a muso ani a den fo ka se a ka garde corps rapproché ma olu bɛɛ fɛnɛ tun bɛ mobili nin kɔnɔ an b'a fɔ ale ka janaja yɛrɛ kɛra anw fɛ yan kunu an bɛ jɛ ka dugawu kɛ Ala ka hinɛ a la minnu ni tora a la Ala ka hinɛ olu la maa minnu joginen yɛrɛ don an bɛ jɛ ka dugawu kɛ Ala ka lafiya d'u ma banbagatɔ badabada dali Ala k'o nɔgɔya ye. Sankaw fɛ yen nɔ an b'a da u tulo kan k'a fɔ olu ka école privée catholique min bɛ yen nɔ u ko u ka karamɔgɔw u kɛlen don ka grève boloda grève mun n'o ye baarabila ye u y'a daminɛ tɛnɛn tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna na u ka laseliw la n'u ka ɲɛmaaw ye olu ka laseliw y'a yira k'a fɔ u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka baara lajɔ ka sababuya kɛ a bɛ kalo damadɔ bɔ nin wagati in na u ka kalo saralen tɛ o de hokumu kɔnɔ u kɛlen don k'o baarabilaw kɛ nka an b'a dɔn jateminɛw bɛna kɛ walasa fɛn min ye ɲɛ ale bɛ se ka sɔrɔ nin ko ninnu na cogo min na. Asongonkaw fɛ yen nɔ an b'a da u tulo kan k'a fɔ du dɔw bɛ yen nɔ gɛlɛya bɛ du minnu kɔnɔ olu ye dɛmɛ sɔrɔ nin wagati in na ka ɲɛsin Asonko ma o baaraw kɛra sibiri tɛmɛnen wagatiw la an b'a fɔ fɛn min ye malo ɲɔ nɔnɔ safinɛ fo ka se sukaro ma olu dira ninnu ma ani fɛn min ye an b'a fɔ 7,000 ani dɔɔni ɲɔgɔn na o fɛnɛ dira u ma o de hokumu kɔnɔ nin dɛmɛ nin ale kɛra PAM fɛ ka ɲɛsin ni maa ninnu ma walasa fɛn min ye kɔngɔ ye ale bɛ se ka kɛlɛ anw ka jamana kɔnɔ cogo min na. An ka bi kɔfɛ kunnafoniw na an b'a da u tulo kan k'a fɔ Cadikaw fɛ yen nɔ Cadikaw fɛ yen nin wagati in na olu ka CNT n'o y'u ka jɛkulu min sigilen don ka se ka u ka sariyakow labato n'o ye Conseil national de transition ye Cadikaw fɛ yen o y'u ka président Mamad Idrissa Déby Itno u ye ale décoré nin wagati in na k'a kɛ maréchal ye général kun don a bɔr'o la a kɛra maréchal ye i b'a dɔn nin kɛnɛ kan u ye kalata min kɛ nin kɛnɛ kan maa 160 ɲɔgɔn na olu ko k'u sɔnna ka kɛ maréchal ye maa 2 olu tagara a ko juguya la maa 6 ɲɔgɔn na olu sɔrɔla u t'a la u t'a contre la o de hukumu kɔnɔna na nin baara ninnu kɛra ka bɛn décembre kalo tile 9 ɲɔgɔnna ma wa an b'a da u tulo kan k'a fɔ u kɛlen don ka labɛnba sabati labɛn mun kɔnɔna na u bɛna nin don nin kɛ donba ye ka se ka a ka nin maréchaliya nin ka o fɛti donw kɛ ni a bɛna d'a ma don min na dugumɔgɔ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko bɛ sen na Cadikaw fɛ yen. N'an bɔra yen an bɛ taga Israel ale ye kunnafoni di dɔ kɛ k'a yira tɛnɛn tɛmɛnen ye kunnafoni di min na ko a ye gosili ta ka ɲɛsin position militaire ma Sirikaw fɛ yen olu ka fanga yɛlɛma kɔfɛ fɛn min ye u ka arme chimique fo ka ɲɛsin u ka missile n'u ka roquette u sera olu dɔw ma n'u ka avion o m'o kɛ dɔ wɛrɛ la k'a fɔ nin wagati in na tɔn min ye fanga sɔrɔ olu fɛ yen nɔ ni islamiste radicaux don tɛ dɔwɛrɛ maa minnu bɛ ka silamɛya kɛlɛ kɛ olu de ye tɔn sɔrɔ yen wa olu ye ɲɛ sɔrɔ Sirikaw fɛ yen ale don Israel ale ni o maa ninnu de bɛ ɲɔgɔn na o de hokumu kɔnɔ a wulila ka ni ɲangini ta ka ɲɛsin u ma i bɛ a jate minɛ fɛn min ye a ye mugujugu 300 ɲɔgɔn na heure 48 kɔnɔna na tile 2 kɔnɔna na a y'o gosili de ta ka ɲɛsin ni maa ninnu ma fɛn min ye i bɛ a jate minɛ u ka système anti aérien o tɛ dɔwɛrɛ ye labɛn min bɛ kɛ k'a fɔ maa kana se ka pan u ka sanfɛla kunna u y'o tiɲɛ fo ka se u ka pankuru an'u ka hélico u ye olu bɛɛ tiɲɛ nin wagati ninnu kɔnɔ. An bɛ foli di aw bɛɛ ma ni de kɛra aw tulo ni aw ɲɛ garisɛgɛ ye an ka bi kunnafoniw na ni Ala ma baasi kɛ an n'aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wagati wɛrɛw kɔnɔ aw k'an bɛn.